sɔrɔ a si ni si tɛ kelen ye. Awɔ. Fune buteli bɛ t'e bolo. Buteli bɛ yɔrɔ. Fune. Dɔ fɔ marakakan na i ka dɔ fɔ bamanankan na parce que faransi bɛɛ bɛ marakakan. Komi bi ye animatrice ko de. Bi animatrice ko de et puis an ka ɲɛna fana. An ka ɲɛna. Mali ka ɲɛna don min na. Mali ka ɲɛna don min na. Pour les an ka ɲɛna parce que i b'a dɔn min don. I b'a dɔn min don. Ne fankelen ye ne ba na. Ne fankelen ye Burkina de. Ne fankelen ye Mali. Donc ne fa ye Daba Karabako a muso sabanan furu Bobo Julaso. O tɔgɔ ye ko Mankana. Donc ne bɛ se ka mɔgɔw bɛ jigin baba ni fa ka so. An bɛɛ ye kelen. Burkina gagné Mali gagné. Yara an bɛ taga an bɛɛ de ye kelen. An bɛɛ bɛ ba. An bɛ taa wuli. Baba. Naamu. An sira hɛrɛ la Ala k'an tile hɛrɛ la. Amin. Bin fana ye don dɔ ye. Wallahi. O don in ka di kojugu. Wallahi. Maa min ma kunun don i bɛna bi dɔn. Wallahi. Yamadu Jalo den tari. Wallahi Yamadu Jalo den turuna. Furumuso in an y'a furu. An ma ɲɔgɔn sɔrɔ kabiri a tagara. A ye salo min ci halisa n bɛ to k'a don ni n y'a don n b'a fɔ jɔnkuna de ye nin ci ne ma a mɛnna. Sabali Jalo balimamuso. Wallahi. Dugukolo y'a ta. Bantanjan Jabate den. Wallahi. Dugukolo y'a ta. Wallahi. Baba jɛɲɔgɔn jɛ in ma mɛn mais a diyara kojugu. Wallahi. Fɛn duman tɛ mɛn daga la. O Ala ka saya kama la. Ami Ala ka ko balo. N'o tɛmɛna ka bɔ yen. Naam. Foyi man se ani hɛrɛ tɛ. Ni maa b'i fɛ sɔn t'i la. Ni maa t'i fɛ i sɔn ka ca. Bamakɔ ka di mais a t'i diya bɛɛ la. Baba Bamakɔ diyar'i la. Ala ni baw sɔrɔ i ma ne bɛ diya bi. Bamakɔ diyara Baba la. Waati ye Kuyate ye n gosi. A ko Baba de la ka kuma dɔ fɔ don o don n bɛ kuma in n b'a lamɛn dɔɔni. Don dɔ la fana ni n b'a fɛ ka énerver n bɛ kuma in lamɛn dɔrɔn n dusu bɛ jigin. A ko k'ale bɔra Segu. 250. 250. Ah 250 a falenna caman na. Ne ba de nana ni ɲɛ yan. Zara sɔn. Wara Baba Mɔdi. Ani Baby Sɔli. A ba kelen ye Tali ye a ba kelen ye Camu. Naam. Ne de nana n dɔgɔninw ka deguli la yan. Ka to yan. Nka ne ba n'i nana maa dɔ bɛ yen n'a nana n'i ye jamana kɔnɔ. Ni jamana biyar'i la a tigi bɛ hasiliya. Kaba Ala ye n'a ma deli ka ɲininka k'i ye mun kɛ. N'i y'a ye ka ɲininka dɔrɔn soit mɔgɔ dɔw y'a fɔ a ye n ye kɛlɛ kɛ yan walima ni dɔ man di a b'a fɔ ne tɛ fɛ i ni mɔgɔ si ka kɛlɛ tellement que a bɛ wurudi ni seli min kɛ a ɲɔgɔnna t'a k'o kɛ a tɛ tɛmɛ walitusi de ye Zara sɔ ye o de nana ni ne ye donc ne ka 250 mais dɔɔni b'a jɛ 100 de kɛ a taara 250 an bɛ don min na komi bi an b'a jate miliyari donc a falenna kojugu dɛ. Alhamdulillah. Ala ni cɛ a barika Ala ye. Don o don ni sira ka wuli ka tile k'i jɔ su ka ko fosi min ni sɔrɔ. I bɛ Ala fo. Ne ba Bamakɔ ka di mais a tɛ diya bɛɛ la. Hali bi dɔw ka ɲaji bɛ bɔla sira la. O bɛ ka ɲaji cɛ. Ni Ala ye fɛn dɔ kɛ mɔgɔ ye n'i ma tugu a kɔ i ma se k'a fɔ n'i y'a hasileya ni balo b'a kun i t'a tiɲɛ i mago sara. A kɛra sama kɛra jali tɛ Kuyate bɔ kukuba ni Bataba Fata ye Kuyate jali tɛ Kuyate bɔ sama kɛra jali tɛ kukuba ni Bataba jɔnkuna ye Kuyate jali da nɔnɔ kɛnɛ. Baba y'a ka dɔnkili da dɔnkili diyara donc sisan an kan ka dɔnkili jumɛn da sa ni Baba ye marakaw lajɛ. Maraka dɔgɔninw kɛ k'an dege i bɛ taa i b'a fɔ k'e bɛ na ne dege wa Funa ye dege dɔ la n y'o da. D'accord donc hali bi an bɛ segin kɔrɔlen ma n'o ka di Baba ye don dɔ la Baba b'a fɔ dɛ. U ye n dege o la ka bamanankan fɔ a ye fini ko a ba ye fɛn min ye sɛnɛkɛ ba ye mana mɔgɔ nana laban na kaba kɛ sɛnɛ bɛ kɛ fu ye. A tɛ se ka kɛ fu ye. Donc ne b'aw nana lajɛ ka bɔ Faransi ka bɔ Kayi ka na lajɛ i ma dɔn nin diyara n ye mɔgɔ de bɛ t'i i ba lajɛ mais ni baw nana i den lajɛ Funɛ content na 8 mars tɛ fosi ye 8 mars de bɛ na n'a y'a sɔrɔ ne baw bɛ yan Funɛ ma yan n'a m'u sɔrɔ yan u b'a i jɔ b'a dayɛlɛ n'o banna kɔrɔkɔrɔ tɛ n'i ko ko i nana Mali la dɔrɔn
Fika kidaya duman de ke. Ne ne resuma de suma. Ni be feka de suma ta no. Ni ne resuma de ko kidaya duman. O kidaya duman me fika. Abe. O yitai. Pa. Kidaya duman. Mama. Ona keme kita keme. Ona keme kita keme. Ona keme kita keme. Ona keme ora keme. Keme digi ke kampe. Keme como para que lo cuida. Aya nakamora we mini sa umu ni dia ya. Dofra o be fini la sa. Ibrahim awe wi. Awe be dia de la ya. Ala jamantel de ne. Jonda jaluka ko ne ke kabati do na. Jonda jalo. Ngoro so ba ke di fa ko ne to fulle be kabati. Jonda jaluka ko ne ka fo ye jamantulu de utu ku sigde be ko ba sa ko to. Uli ulula ni na. Ankoro suka kanu ya sa. Wallahi Abin ayne fende. daidu tigidu. Mbe pali hakki. Daidu tigidu dare. Muso mesega muso nyo ka sojo ka ba fune ma wardu. Imata polisi la ibolo mamine. Oye ni maraka muso yi. Na ba yere karama masa ko masa ganda. Ya mafo. Wallahi. Ya woni ya masa tiba ya woni ya na. Ya woni ya na basa kulubali ya woni ya na. Ni tara nyoronta la sheki amala kunyi. Ni nana ba magota la sumeila kunyi. Mana dia mo kana kumamva mana dia mo kana eleve. Eye me ko asa kulubali na ma jeitiba. Tigiri mena. Jeitiba. Tigiri nyoro. Jeitiba. Tigiri mena. Jeitiba. Tigiri male. Jeitiba. Masa kunyi. Jeitiba. Gumenyana. Mudini haya na kamera bade. Kama pari mora konya minasisa. Allah. Namu. Allah. Masakuruni masagana. Sani alai dun koroni bani. Laidu te bogo bele laidu tigi. Fata mari. Dana ya te bogo bele dana tigi. Fata mari de bali. Segrande. Ya ma fo muso ya ma fo bari kadama de fora. Asa bari kachama milade. Ajiaranya. Jonkana baga jonyo ma jomeni la kunonga. Nam baba. Sei jigiri nyoro. Sei jigiri mina. Asa gali jigi. Dada. Aya nakamura media de la. Nous on vit ici au Mali. Toi tu es toujours en France mais nous on gagné, on a content. Baba, ne ba uyen kanu kuchu. No temena ka boy. Sababu fa jane. wallahi. Ko karsama denche so. Ka denche ma ko tenya galondo. Ni kera yere tafe. Ibi ta to kofe. Ni walden ta duri ma ko benya. Dore te tayo baba. Yero ko dayo korote. Mais ni alay glanga ba. Dati sila. Nyati sila. Fadenya mulo baliade nute mumbi nyi yere bo. Mikoro dongili be dala kuma be fala. Mais dobe hanna kuma na dro akana mikoro yere. Ibe ba. Baba ne dali la kulu klara ka daila bi. Parce que ke wale do ke nyana ne de yiwele téléphone na o don ko baba ni mesela jonguna ka fatuma ngo jonguna bana o baba ni ma welere ngi jonga ta kerenita ikamal kella atigi ko baba ni mesela masika kunka fa e ka jatigi muso bana ya mo jalo de wallahi jogunda jalo bali man ma sidi ma adona an fe aya glande amachi saya beke Sambani woro atara hiji ka to santan duru de la arabu ya mina ko malien dente wolo sebe de abu arabu bolo baba unye saya fe tara fokata kile sabake anga sodala mani mangutu isora dai me baba ni doma farai ka janye ka dote wala on bolo ni munu ti do lu de bi se ka do fo me temena ni sira munye on fa fe ya no be kana on ni baba